Rusi jamana ɲɛmɔgɔ Vladimir Poutine ye laseli kɛ ani Algérie jamana ɲɛmɔgɔ u ka ɲɔgɔn ye senfɛ mun bɔra u ka jamana jabaranin na ko Algérie ani Rusi jamana cɛ ɲɔgɔnya ka gɛlɛn kosɛbɛ ko wa nafaba de b'a la. Ka kuma falen kɔfɛ a ko u bɛna bolonɔ bila sɛbɛnfura dɔ la mun bi jamana fila ka jɛɲɔgɔnya baara o kolo gɛlɛyali yira. Наши усилия по линии ОПЕК+ и wa a bɛna kɛ fɛn ye mun bɛna tagabolo kura yira ka baaraɲɔgɔnnaw la a y'o fara a ka kuma kan. Yan'o cɛ Rusi jamana ɲɛmɔgɔ a tun ye Tibun a y'a kunbɛn ni bonya ni karama ye Rusi jamana ka faamayaso la n'o Kremlin ye. Algérie ni Moscou teriya kɛrɛnkɛrɛnlen de b'u ni ɲɔgɔn cɛ kabi wagatinin min na Union soviétique ni ale ye Algérie u ka jɛkulu minnu tun wulilen don u ka kanabilali kɛlɛ mun kɛra u ni Faransilakaw ni ɲɔgɔn cɛ yasa u bɛ se k'u ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ san 1954 fo ka taa bila san 1962 bi jagosiraw Algérie ani Rusi jamana ni ɲɔgɔn cɛ a nafolomugu bi t'i jɔ fo $3 miliyari 3 la. Bolodi ɲɔgɔnma saradasiw olu ka kɔɲa fɛnɛ ka a fanga ka bon kosɛbɛ Moscou ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ. Wagati min na Moscou ni ale ye jamana ye mun fanga ka bon kosɛbɛ maramafɛnw feereli la farafina jamana bɛɛ la belebeleba ma dugukolo kɛnɛ o fanfɛla la ni o ye Algérie ye.